Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa. Duniya bɔni kura ala ki ani bɔnɛ na. Dibiw ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla. Wadu o de kɛra dunaya nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye. O tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara. Cɛ kelen Magan Kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la bi kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye ko Konatɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ Magan Kɔnfata jamu kɛra Konatɛ ye ka tila ka kɛ Mande masa ye. Mamu, t'a fɔ n tericɛ Jawara ye ko tagama teliman donna sen kɔrɔ. Fɛn fɛn n'a mago lɔr'a la n kɔfɛ a bɛ taa ɲini a fɛ. I y'a mɛn? E de bɛ taa min? N bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Oi, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani
ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon. Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bɛɛ bɛ sinɔgɔw fɛ yan ayiwa i b'a f'u ye ko ne jeliba nana ka bɔ so O kunu tuma ma se fɔlɔ. o tɛ baasi ye Keita n'an sigi k'u kununi ma kɔnɔ i Keita maa bɔ Ibmulo kɛra. bindayɔrɔ de dilan Yiriw kan. Keita n'i ye n ma filɛ i n'a dɔn I bɔra min. Wakadu n y'a dɔn e t'i ye dɔn dɛ o ma bari n na Yɔrɔ jumɛn lo? duniya daminɛna yen de wagati jan o tɛ bi ko ye ye de fana don dɔ i bɔnsɔn i bɛnba cɛ wulila k'i dɔn ka cɛw bɛɛ mara Ne bɛnba cɛ. N bɛnba cɛ jumɛn? i bɛnba cɛ juma i bɛnba cɛ makan kɔnfata konatɛ o de ko Mabo! Oui. Mabo! Oui. N ba ye n wele école taalen sera. i bɛ taa lakɔli la wajibi o ka kan ayiwa taa joona Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à toi. On est ton ancêtre. Baba, il tama. nba n m'a kɔnɔ i kana fɛn fɔ n y'a dɔn e de y'an ka leburu feere ye Boubacar tun b'i ko fɔ n ye ten de a ko n ma n ka jeliba n'i ye n ka leburu feere ye i n'a fɔ kalo ani lolo ala dan ka b'i yira an na N y'a dɔn e de ye Jeliba Kuyate ye dɛ. walayi ne yɛrɛ lo tigitigi n filɛ nin y'i kɔrɔ wa dugukaw bɛɛ b'i fo O dun kɛra taamajan ye. o kɛra I danse. an ba Na so kɔnɔ. a barika n tɛna aw degu kɛnɛma la ni fiɲɛ o de ka fisa ne ma Ayiwa, ni min diyara i ye Jeliba, o tuma n bɛna ji d'i ma i k'i min ka sɔrɔ k'i ko. o bɛ kɛ barika lemuru feere dɔɔni k'a la tun dɔɔni fara a kan Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye jeliba kabini ne bɛ yan i nako fɔlɔ de filɛ pour i hɛra baasi foyi tɛ hɛra ani baden Keita hɛra dɔrɔn i kana jɔyɔrɔ tiɲɛ don duguba kɔni a man di n ye hali sisan nka n'i ye n fɛ yan bi Keita nakun de bɛ n na o dun ye nakun jumɛn ye ayiwa Keita ne ɲɛ b'a la e labɛnnen bɛ bɔli kama o a kɛ ni baara waati sera ayiwa i bɛ taa baara la n'ala y'i ɲuman sigi an na baro o bɛ se ka kɛ sitan Naamu, n bɛna. i b'i hakili to jaliba la hein
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasmi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tɛ k'i ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Ah lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là, salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo, tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 c'était 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 était de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non, non. Mabo, ici. Il y a beaucoup de matchs au Konate. N y'a fɔ Makan Konfata Konate. Mun ne tɔgɔ Keita? N ɲa b'a la e b'a fɛ ka fɛn bɛɛ dɔn. O le ka di n ye kosɛbɛ. Munna i ye Keita ye i ti Konate ye? N'o ɲa f'i ye. Nka fɛn min lo, tile kelen lakalili t'a ban, san kelen lakalili t'a ban. I bɛ se k'i ka duniya latigɛ bɛɛ kɛ a lakalili la. A fɔ n ɲɛna. I tulo dayɛlɛ. I kan lamɛn kosɛbɛ. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la. O san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ. Minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na. I tulo b'i na dɛ. O don na i bɛnba cɛ Makan Konfata Konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn na bɔ la. Faama lo wa? Faama ba Manden faama. A ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini. O den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso Sasuma Berete o sigilen b'a kɔrɔ. Kele wuluni fragma. Il faut qu'il y ait un de massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un bé. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a un qui ma au caladala. Au de fini. Il y a un bala. Yanga la do bunya, bunya na ma ajera ni. Mo ni yanga la do bunya. Mande kone ya. Ibi kaso. Do so pare bawo. Asena kasman fa ya. Ni sona ki kone je ya ye. Mi ko chaman do ife.
Eta fait que quelqu'un d'on souye, min n'est qu'à dire que t'es ma trek. N'karamoro et Siramirana. Ça vous y a là, les colons filaoui. Nyako beti to. Daudu gonendo. Yiri ba be boy yiri msenina. Jamana ni yiri ude keka. Pogo tini do benale. Akwa dukula. Masala. Simo, ika kuma bi dibila. Ika kuma jeyanye, ina fofuka kene. Nyambala. Ka cheke jugude. Jiriba. Ba fomande Masai. Quelqu'un qui a fou. Avec 2000 euros, on devait demander 500. Aïwa. Quand tu es comme un bassier, tu me brades. Venga, c'est comme ça. Tusoke lanta la fiyo aba feki tulunale ya sanga jamana sine hera silaka gilan ka ci akani kuma kalomba la Abisika ke nga yere koloshi bala she de nyuma na chuguma abebi bo fan kono de Mbemba che dusumandi ati sumandi feu a joron lo fana ati feka muso che jugu furwa ati fɛ k'a furu ga o dɔrɔn tɛ n'a ti fɛ ka furu a ka to yen kɛ a tɛ se k'a to yen faama t'a sagona ko bɛɛ kɛ kolon m'a fɔ wa ni kolon kumana maa si tɛ se k'o sɔsɔ Jeliba Dugula. I ni baara Nba. Y'a dɔn i ni mɔdeni ye baro kɛ. kosɛbɛ an kan bɛnnen lo baarada don A hɛrɛ dɔrɔn bɛ ala tanu. Keita Ba. On est arrivé, Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jeliba suma sigira dɛ. Ayi n'an ka dumuni kɛ. I ni ga. Nse. Mabo, wuli ka na. an fara kɔngɔ t'an na mɔden wuli an ka taa dumuni kɛ kɔnɔbara falenw de bɛ tulow dayɛlɛ wuli an ka taa Lembrou fere? I dun ye mun de tobi an ye tan bi? Jeliba, ni yafara n ma dɛ. I sen bɛnna tubabu dumuni de ma. Tubabu dumuni? Jeliba spaghetti lo Sapakti? Sapakti ye mun fɛn de ye ma bɔ? spaghetti tɛ spaghetti lo Jeliba to lafiya la sa. N'a ko k'a ka nin tɔgɔ de fɔ ka sɔrɔ ka dumuni kɛ. Ja tɛ dumuni kɛ bi o. O ye tiɲɛ ye ko a ka sapakti ne t'a ye dɛ. Ayiwa an k'a dun sa kɛ. Sapakti. A y'a kɛ ne ma n ji ye n ka n tigɛ ko ne na n ta dun ni n bolo ye. Jeliba fo ni yafara n ma. Ni n taara n hakili kan. Baasi tɛ Boubacar baasi tɛ. Sini n'Ala sɔnna ni min diyara ye Jeliba olu bɛ tobi. Lemuru feere o duna diya n ye. Ma bɔ i ni ce n den Ala k'i si ni kɛnɛya d'i ma. Ne de bɛna fisaya sisan. Sapakti. Jeliba minnu degi fourchette dumuni na a Ma bɔ man gɛlɛn o tɛ ne ta ye dɛ. Jeliba to lafiya la ka dumuni kɛ sa. Han? Jeliba sisan munna mana ma fɔ ne tɔgɔ ko Keita I da to i ka dumuni kɛ. O ye tiɲɛ ye ma bɔ dumuni kɛ boli ni sensiya tɛ bɛn dɛ. Fɛn fila si taa ɲɔgɔn fɛ.
Wakala barka. Barka ile tayi Jeliba. Lembur fere gadiara iniga. Kasma kono Jeliba. Job mabo fe. Mabo ika sapatini kausa. Mabo tuke koji diangan tuke ko. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo tate goji bon. Jeliba. Naam. Ina se ka te yiri koro so la benembiye. Boaka. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Aba, no de kadiye ambiko. Sisan nan dantiga yi. Okay. Sita. Naam. Na, Jeliba ba fe ka dantiga ni. Ayo. Jeliba ambila me. Ala sago asago. Sago tigala. Na yinye afe yampi nananga baralla. To e baraj me Jeliba. Ade mabo. Aka kanga buruju don. O de karanna kunye bi. Ah, we ko e men diaranye ko ka biama. Ah, diaranye. Sisan bitanga salla. Waka, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient. Mais oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Bouaka. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jeliba. Naam. An nana sari la. Kɔɲɔ de b'an fɛ bi. I tɛna taa an bilasira? Ne n'a ma kɔnɔ yan. Hali sisan n ka tagama sɛgɛn bi na. M'a bɔ na ɲɛnafin bɔ n'a kɔ. A ko n ma k'a tɛ taa kalan na bi. O bɛ se ka kɛ. An ka taa. Ka segin n'a ɲuman ye. Amina. Keyita. Nba. Jeliba, ngai mana dar ka dumunanye. Nye mon lemi. Chelo kiki buru ni tulu fa. John le heu fwe. Baba lo afanye. Amake konta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira ande muso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintulo. Bintou, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Atlala, attends. Ne ko Bintou ne i b'a dɔgɔmuso lo wa? An ka baara kɛ den ale le tobili kɛ a fani ko a fɛn bɛɛ kɛ. I ba ti fini ko dɛ. A tɛ tobili fana kɛ abada? Ni Bintou man kɛnɛ a tobili kɛ. Dunuya yɛlɛmana. Dunuya yɛlɛmana. Ni fɔlɔ lo, ni muso tɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a ti cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a gɛn fana. Nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. N bɛ Mbacɛ tun mun lo dun sɔgɔma? Ne ye faamuya. I b'a fɛ ka n ɲininka min na dɛ, ɲininko la dɔrɔn. N bɛ Mbacɛ y'i muso cɛjugu furu wa? Wajibi. A y'a furu. Nka i panna. An k'an segin kɔ dɔɔnin. Donso kuntigi a tun bɔra dugu min na, i hakili b'o la.
A bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw da la wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile ka na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ tile saba an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an segin na. n kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan. n tɛ se fo n ka segin na fiɲɛ bɔ de. o tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya. ayiwa. tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛɛ nin tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ. tubanin kumana. Jeliba tubanin kuma. kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn. n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa. ale dun siga t'a la. n tugani ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ. ka nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ. an ba ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ. a tɛmɛ ka bɔ n dara n t'a ka dɛmɛni fɛ. an dun bɛ nin kɛ cogo di. an ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la. mɔgɔ min ka gaɲa ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'i teri ye. n kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn. ba i bɛ yafa n ma. a ti n den ye n t'a ba ye. a to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma. k'an bonya wa an bɛ se ka mun ɲa ne ye a bɔra min. an bɔra manden de. ba o ye tiɲɛ an bɔra manden de. mun y'a se yan. ma
So kunguru fle kindi kala da. Mandenji kuma imina iki son sumaya. Ma siram na kindi kala da. Ana na don tron kini faga yorara. Chantewa. Ni do kabisa. Bi fembe long. Ga. Ma tise ka don tron kini faga. Ne li don tron kini. Ayama lo, ay sigi. Do so min ka fara na ye. Luma sen koro. Ni kyama ni mina. Yi bi wolongula ni wolongula yogi sisan dambi ko bela ne wakati sera mira dama o kelen bein asagu timina amna sigi faka tron kelen nkoro di do samu abna abunya aba fayi kwati fuife fodo muso kelen tron abina jamna tuguni no muso furu balu be labo abi kelen tawla bela chijugu ne kala modi atogole yisukulo abina denke wulu imina wuli ka jamna be mara edeni ikafari uwa mi ko dala o kofe kene kala fara ne fambe uta sini na yi ɲɔgɔn kunbɛn I bi teliya ka n b'u siɲɛ 3 n fari bɛɛ bi yɛrɛ n b'aw gɛn fɛn 3 min b'i bolo tuma o tuma n b'a mina a bi 1 filɛ kɔfɛ sisan a y'a kan di an y'an kumakan di ma n denw aw ta ala k'aw dɛmɛ Muna o ti se ka minɛ nu fili o ɲɛfɛ fo o kɔfɛ. A ka kan ka kɛ ten de. Muna a ka kan ka kɛ ten. I kana kɔrɔtɔ. I bɛna lɔ. I b'a bɛɛ lɔ. Adanse. Ava, yalva antle. Ava. Kurama me. Ai, amame. Basitia. Sita adunga koyo ya keradi. Adiara. Onyana. Mabo. Oui, Mbabi Wolela. Mabo, je t'appelle. Oui, Jonah. Ikati baka wella. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement, vous deux, Mabo et toi. Tu trouves une clé? Ah, arrête-le, Nande. Monsieur Keita, vieux. Ah, c'est ça qu'on a. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Bonjour, monsieur. Ça va bien. Bonjour, madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Ben, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à arriver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non, non, non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, ça, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils, ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fonde nche. Je crois qu'il y a femme, mais c'est rien. Tron kelen y'i sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
bini k'u mina tuma min na dɔgɔcɛ ye jɛnɛkala fili o yɛlɛmana ka kɛ bɔforo ye dɔgɔcɛ ye kabakuru fili ni kɛra kuruba ye k'olu yɛrɛ sɔrɔ o sanfɛ tɔrɔn kelen tora dugu ma ayi fan fili o ma bɔ fan nin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fanin bi bɔgɔbɔgɔ la tɔrɔn kelen nani coron o kɔnɔ a se ka taa fɔ a tɛ se ka na ɲa toro la ka na yɛlɛma ka kɛ manifin bɔ ni saya tɛ fila ye kelen kɔni kɛra tɔrɔn kelen sara ntɛnɛmuso dɔn kamisa sara dangaden k'u filɛ nin ye maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye a bɛ min fɛ a y'a fɔ an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ o ye tiɲɛ ye an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ an b'a ɲini fɛ i ka do muso kelen dɔrɔn de d'anw ma o dɔrɔn wa awa yanni n ka ɲa tugu ka na yɛlɛ n b'a fɛ jamana sunguruninw ka fara muso ganaw kan o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan I ka tɛmɛ teliya ayilo i ka taga i fana ka taga i ka taga bɛrɛ teliya nin don kelen nin na do muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i dɔ kelen kelenna bɛɛ bɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo tɔgɔ fɔ n ye Sogolo o bɛ ne wele Sogolo Ntijugu n'an ka taa n'ale le diyara ye a kɛra ta ye nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo n b'anw wasa sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini i fɛ ka segin mande k'a ɲuman don
ma do sama ma ɲuman k'i bala a y'a janfa a ma tami aw kan aw mun y'a faga Sogolon i b'a kɛ saya sababuya ma bɔ an na an kɛra dɛmɛbagaw le an ka taa sa saba ɲɛ bɛ bugu dɔ la yan fɛ n bɛ se yen n'an bɛ lafiyɛn yɔrɔ sɔrɔ ayiwa n kɔrɔ lankolon don an bɛ taa an sɛgɛn na bugu nin filɛ n kɔrɔ sisan an ye layidu min ta musokɔrɔba ye an k'a dafa Sogolon ka kan ka den sɔrɔ an ye o tuma na i tɛ taa Godi munna n bɛ taa munna i bɛ taa wa ka sababuya kɛ i ye n kɔrɔ ye kɛ e de ye sigi faga e de bɛ taa nɔfɛ e le ye ɲɛmɔgɔ ye wajibi i ka kan ka muso ta ne ye o tuma laadakɔrɔ sigilen o tiɲɛni o sababu man ka bɔ an na n bɛ taa Sogolo Naam. N y'a kumakan di ba ma sabu n kan ka diɲɛ n'i ye Ayiwa n'a kɛ a kɛra da ɲɛna wa a ye n kɛɲɛ mɔgɔ tɛ sigi don e de ye sigi faga i bɛ taa den nɔfɛ i na s'a fɛnɛ la taa nɔfɛ ayiwa n bɛ taa taa yɛrɛ siri ma kɔrɔ siri ma i tɛ yɛlɛ fɛn i tɛ kɔrɔbɔ fɛn kɔnɔ min bɛ to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ n'o jiginna duguma o bɛ kɔlɔn sɔgɔ tu Sogolon i dira an ma i kɛra an ta ye ne y'i cɛ le ye muso dun tɛ se ka ban cɛ la nɔgɔlen karangaɲaga a y'i fɛnɛ kɛɲɛ sigi tɛ bala de don n'a ye jolo de b'a fari bɛɛ la an ka taa k'a to yan min kun ka gɛlɛn o ye sigi fagalen ye an ka taa an b'an ka layidu kɛ di o ye layidu jumɛn layidu jumɛn wa a ka kan ka den sɔrɔ an ye o den bɛ wolo cogo di b'a ɲini fɛ an ka taa n'a y'an bolo manden ka taa di an ka faama ma I ka donso fila nin tɛ se foyi la se fɛn na dɛ nka ko bɛɛ n'a cogo don ko bɛɛ n'a tuma don kamalen kɔrɔ a bɛ se ka wuli k'a dɔn k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ k'a ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ duniya na o bɛna taa ni Sogolon ye min ban bɛɛ tɛ fɛ wajibiya kɛ kolon m'a fɔ Kolon y'a fɔ ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera Boubacar Naam maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna an bilasira bi ayiwa jeliba n bɛ na sitan i b'an ka salidɛbɛn ye wa o ye salidɛbɛn jumɛn ye salidɛbɛn jumɛn n ka salidɛbɛnni kɛ e fana sa n'a bɛ don ka ta kɛ Jeliba ne taara l'école la ayiwa ka segin n'i ɲuman ye Ami Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi maître man kɛnɛ o ye tiɲɛ ye kuran ma juguya
Fautma, ta fille baille. J'achète 1 kilo de 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, ici rien. Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchadjigouni Fourwa. Wajibi. Kolonti galonti ga abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fɛn bɛɛ lajɛlen nin ye. Baganw ani sanu. Sani furu siri ka kɛ, faama balimamuso ye kɔɲɔmuso mina k'a labɛn ka ɲa. Ni cɛ y'a madu i la, I b'i di a bolo I n'a fɔ li. Bari cɛ mana li nɛnɛ, a tɛ fɛn wɛrɛ don o kɔ. I di a bolo I n'a fɔ li n den. I ka fara I n'a fɔ foronto dɛ. Ni cɛw bɛɛ kelen ɲuman t'u la dɛ. Ko ɲuman caman ye, I n'a fɔ goman caman fana. U kana I bali nisɔndiya ma dɛ n den. I kana siran, a tɛ fɛn kɛ a man jugu. Munna o tun bɛ yɛlɛ la? U dusu le tun diyara. Munna o dusu tun diyara? Ko dɔw bɛ yen Mabo, I bɛna olu lɔn n'a tuma sera. An ka tɛmɛ an ka maana fɛ fɔlɔ. Wula sera man di, suma jigira man di. Tile o y'i da kulufin kɔfɛ. Dibini nana. Kɔɲɔ sɛnsɛnnaw ye kɔɲɔmuso ta k'i ɲɛsin faama ka so ma n'o ye bɛnbacɛ ye. Damina ɲana fo k'a dama tɛmɛ nka su nalen na faama kun tunna ko gɛlɛn na ani Sogolon ye baari ta fo ka taa tile bɔ Sogolon ye a farilajinaw bɛɛ bɔ ka faama bali k'ale bugutigiya ta a y'a yɛlɛ yɛlɛma ka kɛ bala ye faama y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waraba ye Sogolon tilala k'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ warankala ye ka b'o la k'a yɛrɛ kɛ tɔrɔn kelen ye faama y'a ka masiri fɛn bɛɛ kɛ ka se ka cogoya sɔrɔ kalo 7 bi baari t'a la su fo kana faama fanga ban Ama kɛra di? A ma bɛn. N maloya ne filɛ n ka jama kɔnɔ. Nin ye saya le. Ama daloya kelen bɛ ne bolo. N b'a f'i ye. Duwa tun ye jeli le jeli min ɲɔgɔnma ye jeliw cɛra e k'a filɛ a bɛ kan ka fɔ faama ye a ka kan ka ko min kɛ n'o bɛna kɛ sababu ye k'a ka jamana bonya ka hɛra ni baden don a kɔnɔ
Solo cɛ cɛ kuma n'an fɛ. Ja sababu ele la nati ne fɛ yan. Bogotigi min bɛ dali ka cɛko kɛ. K'o joli bɔn k'a kɛ saraka ye. Wuli k'i kun tɛ ka bɔ i kana. K'Ala n'a kira kama i ba n'i fa kama kana an kun sigi sabali sabali. Mbemba cɛ ka jelicɛ yi nin lo fɔ. Jeli duga y'o le fɔ i bɛnba cɛ ye. Cogoya foyi tun tɛ yen tugun. U tun ka kan ka jinɛw gɛn ka bɔ Sogolon fari la. O kama u y'a la kirin. Sogolon y'i kɔnɔ ta. A kalo kelen kɔnɔ bonyana ka kɛ tɛntɛntɛntɛntɛn. A kalo wɔɔrɔnan dɔ farila kɔnɔ bonya kan k'a kɛ i n'a fɔ sigi den. A kalo kɔnɔntɔnnan a yɛrɛ tun tɛ se ka wuli k'i dɔ tugun kɔnɔ bonya fɛ. A kalo 12 a tun tɛ se ka bɔ so da fɛ tugun. A nana se kalo 15 ma. Jeliba. Mun kɛra? Muso kɔnɔ ye kalo 9 lo ye. Jɔn le y'o f'i ye? I karamɔgɔ le y'o f'i ye? Sogolon kɔni ta kɛra kalo 18 dɔw yɛrɛ ko san 7 nka tiɲɛ cogo ka ca. O kalo 18nan seni bɛɛ min tɛ se ka bali o kɛra. Den kumana a ba kɔnɔ. A ko n ba nka wagati sera n wolo. Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi, il y a l'amené. Si moi, il y a un flyer, un peu de connaître. Akadia. La cabane de mou là au fait. Non, non, au défaut. On dessine fama. Aïwa. Ameka ma bassier et te me brader. Et t'en gassera fait. Doa. O tuma na ne denkɛ fɔlɔ dangaratuma min kan ka ne tiɲɛ ta o tɛna ne kɔ ta. Mama, mɔgɔw ni yiri de ye kelen ye. Du bɛ kɛ banasun ye. Yirimisɛnninw bɛ don a suma kɔrɔ. Nka anw ka laada la n tɛ se ka kɔrɔ jɛ fanga la k'a di dɔgɔnin ma. Laada kumakan bɛ bɔ yen.
Olo kuma kati wuli fiu. Kodem ka bɔ a kunkolo ka bɔ. N y'a mɛn ko a ɲaden wulen don komi tasuma. Ne yɛrɛ y'a ye ni y'a ka bɔ a ka ja da fa nɔ yi la. Mɔgɔw ko den kun mara bɔ a kɔnɔ k'a sɔrɔ ba woro. Jan ne wa k'aw ta ye ko Sunjata. Nin ye kabako ye. Ma deli ka nin ɲɔgɔnna kabako ye. O kɛlen na tile o tile dɔ de tun bɛ fara Sasuma Berete ka keleya baa kan a n'a ka juguya fin. O sababu kɛ ŋunuŋunu min tun bɛ ji kɔrɔ n'o ye k'o don dɔ Sunjata bɛna sigi fanga la k'ale den dankara tuma t'o ye. Cɛkɔrɔba ni tile. Ni tile n den. Ne de ye Mabo karamɔgɔ ye. Ne b'i lɔn cɔ. Nin t'i na ko fɔlɔ ye. Tun sigini lo k'i kɔnɔ. N b'i nakun lɔn fana. I mana ɲinink'ale sababu min y'a to n b'i Mabo minɛ k'a sigi n kɔrɔ. Cɛkɔrɔba o tɛ. Ne b'a dɔn kun min kama Mabo b'i kɔrɔ. Ayiwa n nana dɔrɔn le jango an ka kuma. Ne ko i jamu fɔ n ye fɔlɔ. Ne jamu wa? Fofana. Dirisa Fofana. Jamu duman. Nin jamu banni i b'a kɔrɔ dɔn? Ayi, n t'a dɔn. O dun kɛra mun ye? I t'a dɔn. O tuma na e dun bɛ se ka denmisɛnw kalan mun fɛn kelen de la k'a to i t'i buruju dɔn. Jeliw tɛ ne ka mara la ka fɛnw fɔ n ye don. N den, jeliw ye bɛɛ ta de ye. I tun ka kan k'o dɔn. Jeliw bɛ bɛɛ de ka baara la. Ne jeliba min yɛrɛ sigilen y'i kɔrɔ. N'a ka di i ye n b'i ka bila la k'i buruju f'i ye i jamu. O bɛ se ka kɛ. Nka cɛkɔrɔba, ne nana dɔrɔn le. An ka cogoya dɔ sɔrɔ Mabo ka kɔɲɛ la. O bɛ n tɔɔrɔ kosɛbɛ. O tuma na n b'i lamɛn. Nka sanni n k'i lamɛn, e fɔlɔ de bɛ n lamɛn. N'i ma fɛn 124 de bɛ dunuya la sankolo ni dugukolo cɛ, n'olu bɛ nakili n'a fɔ e ani ne. O fɛn n'i ma 124 na, fɛn 2 de b'o la min ni ne jeliba t'o buruju dɔn. O ye saga ani binbiri ye. O tɛmɛnen kɔ, n t'a fɛ i k'a fɔ Mabo ye tugun ka bɛnbacɛ ye gɔn ye. A bɛnbacɛ ye faama le ye. Magan Konfata Konate, Mande Massa. N sɔnna o ma. Nka cɛkɔrɔba, ni Mabo ye o sɛbɛn ekɔli la, n ma lala ko a bɛna ka sɛbɛn sɔrɔ dɛ. Sabu, e ka lɔnnaya ni ne ta a tɛ kelen ye. N dencɛ, lɔnniya kɔrɔ ka girin. Lɔnniya, a t'i minɛ, a t'i lɔn. I bɛ se k'a sɔrɔ an ka maakɔrɔw nirakili fiɲɛ fɛ. A bɛ ɲɔgɔn na, a bɛ cɛncɛn na. A bɛ se ka bɔ jinɛ na ka don maanifin na, ka bɔ maanifin na ka don jinɛ na. Baba, ne bɛna fɛn kelen de dari. I bɛ taa ka na ekɔli bila tuma na. O tuma na, i bɛna Mabo sɔrɔ k'a kalan i sago la. Cɔ, e yɛrɛ tigitigi le bɛna Mabo minɛ k'a kalan i ka fɛn na o tuma na. Ka taa ka n to ni Mabo ye n ka n ka baara kɛ ni dusuma ye. N tɛna mɛn n'a ye. Ni n tilala n b'a d'i ma i b'i sago kɛ n'a ye. Ala k'i sɔn sini hɛrɛ la. Non. Cɛkɔrɔba, examen ko tɛ ne bolo. A dun bɛ jɔn bolo? Il n'y a rien à tirer de ce vieux. A bɛ gouvernement le bolo. O ye jɔn ye? O ye jɔn ye wa? Dugu ɲɛmɔgɔ kɛ. Politique mɔgɔ a bɛ olu bolo. Ja, a yɛrɛ dun tɛ e ni ne cɛ. I t'i kulun jula, i t'i kulun funna. A bɛ ne n'olu le cɛ. I bɛ t'u wele u ka na. Ka dugu ɲɛmɔgɔ wele ka na yan. N'o bɛnni ma kɛ sisan ne tɛ taa yɔrɔ si o n bi yan. Vraiment dommage pour Mabo. Mabo, mun b'i la? N tɛna taa ekɔli la tuguni. Mɛtiri dimina. I kun kɔrɔta dɛ. I ka nin kɔnɔ nin filɛ.
sankolo la n tana lo n ye n kan d'a ma a bɛna hakili to i la tiɲɛ lo Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, nani fema ile made ifle. Sisan koni ne ka joro ni nga miri bana. Ni kelen na, ulo fila uni fleli kala uka kuma kerangalo yi. Ni sade imba sike fofola duma, tetamatu. Ika joro. Ele matiki muso beka matiki. Ni muso cheju kwa kuruni. Anana chogumna abitati. Akamuru kumara mba shike duma. Fura titama. Jata. Ne mun f'i ye n m'a f'i kana bɔ I ku turu yan. Komande ta tumuro. Tumu saju bamadeni mulkuda ta ta ko nya. Abla. Dix ans plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était mon ami. Wanguna, Patradi, au début Faranjou Kankele. Mba, Sundiata t'a un jour yegui. Mon homme en fait. Toi dans Gratuma. Tiens-toi. Oh, Jalo. Tanga dinu. Messi ka klenji jale mba munu kakula. Au de bitla kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Mu Fayri. Imi bi ko belong. Anna ni fe. Ika do fanyi. Ika na sira. Ika na siga. Ika na poitwe. Mandi shini fanyi na. Ama dusu chena. Mu Fayri. Ndema. Afanye. Duniya fando e kabako ye ko min ti lon kaban fɛn bɛɛ dogon b'a kɔnɔ a bɛ taama wa ni yiri belebeleba bɛ wuli a b'a yiri turu fo dugumakolo jukɔrɔ mɔgɔ ni yiri bɛɛ kelen Mu Fayri. I jɛya n ye. A bɛ taama a tɛ taama. wajibi tuma jumɛn adamadenw kɔrɔtɔlen don kojugu n ka bɛrɛw m'o farafasi ye n'o ma min fɔ tɛ se k'o lase aw ma n y'o faamuya. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pied vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pieds n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka lon ma jan tugun kirikɛlaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata bɛ ne kɔ ta ne m'a ɲɛ ye a kun kɛra cogo o cogo kirikɛlaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Faseke o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Faseke bɛna Sunjata kalan an ka jamana maaraw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché. Puisque Sundiata ne marchait toujours pas, la première femme a imposé son fils. Le gruyère a laissé faire? Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Ni kan ni nimisa ele mande sini masakɛ ye Nba Sunjata le kɛra n fa sagona den ye a ka jelikɛ de tun b'a la fili la nka sisan cogoya sɔrɔl'o la jeli tɛ ne fɛ ka Bala Faseke to Sunjata kɔrɔ ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ kana jɔrɔ o la n y'o ɲɛnabɔ ka ban n kɔrɔ n ye sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na Amle, nin dɛsɛ tɛ ne na tuma o tuma ne ka sokɔnɔfɛnw de falen bɛ nin na
Ne denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sara tɛ kun ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumunibakɛ la duguma o tɛ wuli Nba mun ye nin kɛ ne ye mun kɛ ala la Sunjata e kama jɛ maloya bɛɛ lara n kan mun i sɔrɔ n ba i dabɔnna ni tun sara o ka fisa ne ma n'i balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye mun dun kɛra sa a fɔ n ye n ba n kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama o tɛ baasi ye n ba wala n tɛ se Sunjata n sɛgɛnna n tɛ se tugun i t'i ɲɛji cɛ ne bɛna saraburu d'i ma Bala i teliya ka fɔ n fa a ka numukɛ ye a ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma wala fasige. Kuma kunte. Mba do ina na kumina. Antu sigilimbe ka dumba min kono o de serabi. Ni nege bere labo. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa. N ka denmisɛnninw n'a b'i kɔ. Kana kasi. Atila! Atila! Domba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko wa bɔ mɔgɔ la. Nka ti se a kuma jugu kɔ dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masakura nana. Mani Mori. Ntɛni bi la. Wolo. I b'a fɛ i den kɛ tɔgɔ ma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbɛrɛn kari. I b'o d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔ ma.
Pamake masai kungo tiba. Bojo jigi. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Moga masai kungo tiba. Qu'est-ce qu'il fait? Il va l'arracher du sol. Avec ses mains nues, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capotier. Sur le capotier? Puis il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. En tout, faut rien. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Djeliba, maître Ngenga boy kola. Ay sebendi en konga dimba bama. Kijawa, ka 7 day ma. Asona koke? Posa membe. Musranu no Djeliba. Wale kama idi sumandiwa. Nimena. Ana sira foinya. Ni sigin koro. Nimena sira foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani furaw bɛɛ dɔn, fura ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. O kɛnin na, o ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ. Ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke taara, n ba y'a ci soso faamaw fɛ. A tɛ se k'o kɛ bala faseke an ka jeli le. A bɛɛ b'a kalama ko n kɔrɔ dankara tuma ye n ta jeli cɛ bɔ sin na. Bi n bɛna kankari la ye. N b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ n seere ye. Kɔrɔ dankara tuma, n b'a fɛ n ta jeli cɛ ka segin ma yan tile kelen. N'o tɛ, n b'i faga, n b'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci. A b'i faga k'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci n'o ma k'i ka tigɛ nɔ. A y'a ka jelicɛ d'a ma n tɛ balaw fɛ. N den, e ye ne malo. E ye fugari de ye. I tɛ se i ka fanga mara, u ka fanga d'u ma. Ne bɛ taa ka bɔ Mande. Ne tɛ se ka to Mande n malo kɛnɛ kan. N ba, yafa n ma. Ne tɛ siran fanga ɲɛ. Ne le ye Mande faama ye. N bɛna n ka baarakɛta kɛ. Sisan kɔni, kumana n den. A ka kan Sunjata n'a ba n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ k'u ta ka bɔ Mande. Ka sabu kɛ, u b'a fɛ k'i faga.
Sunjata, i kana nimisa i dusu suma n'an bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na an ka taa yɔrɔ jan nin tagali o y'i dankan de ye. Kɔrɔ dankara tuma n b'a ka bonya kama n bi taga n b'a f'u ye n bi taga nka n bi segin ka na dɛ taa ka segin bana o tɛ mɔgɔ to. sababu y'ale Sunjata n'a ba Sogolon la wuli ka bɔ Mande. Wuli n'a ka bɔ Mande, o kɛra Sasuma Berete ma dusudiya ani hɛrɛ ye. Ko bɛ banna tɛ yan? Ne tɔgɔ dun kɛra di? I kɔni k'i muɲu fɔlɔ. An b'a daminɛ dɔrɔn de la nin ye. Jeliba n tile. Boubacar i daminɛ se. Awa, i ni kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Baara da don. A kɛra dɔrɔn. I ye min f'i ye, a b'i kɔnɔ. Arrête là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je ne suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il entraîne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Quoi? Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Monsieur Jeliba, Bitab na Gwande. Wuli ka taa joona. Kana siran foyi ɲa. Foyi t'i sɔrɔ n bi yan. Jeliba, yala n ko in b'a fɔ gɛn ka bɔ l'école la wa? A y'a fɔ n ye. Ne dun bɛ se ka mun le k'o la? E bɛ se ka min kɛ i tasuma min mɛnɛ i k'a faga. N mana in ka dabila ten. N denmuso, o se t'i ye. Maana nin ye fiɲɛ de ye. Foyi de tɛ se k'a lalɔ. Alors, Boubacar, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors, dis à Djeliba d'arrêter l'histoire. Je vais à l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. Ayiwa, n bɛ taa. Ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye. Mabo, i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la. O kɔrɔ le ye donso de y'a lakali. Nka don min na ni waraba nana a lakali, don bɛ diya waraba la. I fana ta bɛ ten de. I miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan. I kana ɲina abada ko bi ma dunuya dan. Dunuya kɔrɔnin lo. Bi bɔra kunun na wajibiya sini fana na bɔ bira. K'a hɛrɛ fɔ n kɔ.
Ibmulo kera. Ne bon son lo. Ne te mets là donc. Jeliba bemi. Jeliba. Do soche. Aka kan jamu ko fonyana. Atara. Jeliba yoro ke janyana. Na, angewa. Soche. Comme Jeli Batara. Ibnanga kuma tonfonyana. Ne te se. Ne te jeli ye. O tɛ ne ka baara ye. N'i sɔnna i bɛ jeli caman ye i ka sira kan. Olu bɛ se k'i jamu kɔrɔ fɔ i ye. Koni, I man kan ka tunu. I ka kan dɛmɛ. I y'o fɔ Jeliba ye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelenkoro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa.